ce yanga yo ani ce dabanda kamale seneke baliyo daba sangunde kadoma Ambalma Sherifla Jabarani Flebaro Malikono ani Malikoka ambe folini walinyumado nyeshi au bela jelema ka iraula ka foko ni anga jemuka mimbe talike senekela o bagamarlo monikela o jiriturlo abe wele blani bela jelema haka jafoka se bolola barakela ma alhamdulillah bi ango jemuka ci wara ayanse dugumina oye seri wala alemimbe safo commune rural fe no be kati cercle konnana ayanse bi sokmadaina ni ambalmake Fuseni Touré ni ale ye Touré distribution o nyama bado anyambe ala ambe aka million foro konnana ni watina o bala jele nyambala ka fo million koni klima fe million a sebe koro nyalembe yanno bi amin Touré bena masala femi kambi o be talike million sene deguni gele jumembe million na nafa jumembe soro million sene na Touré amena korfa dama wati kunguruni wasa akaseka nyefolike o bala jelenka Camara yani nga se Fuseni Touré joima me foloka Sherifla TV fo me ere Camara fo ani Sherifla TV nyama ya so bela jeli ni ame joni kunandi iba fo ko sababu nyuma yani anga se abela jelema amanga karamo ba fo no e a Said Sherif Ousmane Madan Haidara ale mi ho conseil islamique président yani leaderu nyamoko ani ansaru nyajoro o temenen ko Camara yado nete dunu ya ka émission ko nobli parce que nya sanda wana andi la ka émission nyona kilinke ngauta bali donc ama est représenté neto Fuseni Touré ne Touré agrotech ani Touré distribution nyamoy fondateur Touré agrotech ni Touré distribution a baray muni Touré agrotech ka baray sene ka sene ke mais modernement c'est-à-dire ka sene ke ni technique ka bo anga folo tableau nuna mo kelin ka se ka yoro bake ka sore ma segen mo kelin ka se ka mo keme ka barake ka sore ma segen résultat nyuma ka se ka bo ala ka se ka emploi créé. Voilà, donc Touré agrotech ka barayoui. Na Touré distribution, au ka baraye Sénégal minéou, ani balo, ani tout ce qui va avec, ou le fait nous distribuer lié. Jamana kona ani jamana koka, son numana, boursu bébé se ka dosro muna. Donc oye anga bara bakuruba principali. Voilà. Ok, Touré iniche. Ya foto mina tete moka Touré agrotech ani Touré distribution wasa abela jele ko femi sene obsika yakuba ya to mina Touré enfle ne melon foro kono dabali banko dun sabula ka ye kafo ko ni watina melon abisika ye ni ye to ina vraiment we ko bay nga ama fe bi melon femi sabula malien en chaman bi melon dun anta do million ere femi abe sene to godumay wa anyambala ka fo million fasku min fle feni a million dala duni kadi nafa bala vraiment akay mo gon fi ma quoi donc amafika don million ere fin jumay million sene nafa jumay bala digunu gele jumay bala d'accord Camara y a une question yi jarani question nyuma bare do bon million o femi melon ye yiride ndodi a yiride be famille ba do de kono a famille to ko le cucurbitacées bon cucurbitacées jumeni melon zerin kongon kusa nunu ani je nunu ona nyogona chama yiride mulu be nu ube ji sama ka ji mara u yere kono parce que à l'origine melon rebe bo melon origine yoro munu yoro désertique ou de dos parce que melon bon à origine les gens diffèrent mo do coco c'est originaire d'Afrique ça en Afrique sahélien faina do re ko bo Asie vers voilà vers Azerbaïdjan Iran non mais avec climat sou kelin do fem mu do melon ani zere non ulu be yoro de la yoro na jinyana mante soro iba soro so ma ngomi mulu beke melon be o jide sama ani zere non ku yere fawla donc mo mulu be ni jigo dese bula
a ko mi melon ko i se ka fam na colon ni mago be ji la i bi servir à la melon ni zere nunu e ode awo ode melon maintenant i ko nafa jumɛn b'a la bon melon ni zere nunu filɛ nin ye comme an bɛ melon kan melon kɔni vraiment fɛn mun don nafa ba b'a la c'est yiriden mun don n'i b'a dun a bɛ mɔgɔ ka équilibre alimentaire a b'o améliorer parce que adamaden n'i bɛ balo f'i ka to ka balo yiridenw ni fɛnw na ani balo wɛrɛw bon melon filɛ nin ye i b'a sɔrɔ vitamine caman ba de b'a la vitamine B ni vitamine A ni vitamine caman ba b'a la donc maintenant nutritionniste bɛ se ka o tɔ ɲɛfɔ mais melon kɔni ye fɛn min nafa kɔni b'a dun na fo ka dama tɛmɛ voilà et puis économiquement aussi fɛn mun don a bɛ jamana économie la développer fo ka dama tɛmɛ parce que ale espace fitinin kɔnɔ i bɛ se ka nafa caman ba sɔrɔ a la parce que fɛn mun don i bɛ se ka de 25 à 100 tonnes i bɛ se k'o sɔrɔ hectare kelen kɔnɔ maintenant dépendant i bɛ ka semence qualité mun utiliser ani i bɛ ka procédé mun utiliser ani i yɛrɛ ka technique i bɛ ka mun utiliser pour que k'a produit. I ko 100 tonnes hectare kelen. Oui. Melon hectare kelen 100 tonnes. Bien sûr. Mais o jate ka nɔgɔ comme aw yɛrɛ filɛ nin ye foro la yan nɔ. Na a b'a lajɛ dɔrɔn melon dɔ ju dɔw bɛ yan den 7 b'u la dɔw bɛ yan den 10 b'u la dɔw bɛ yan den 8 b'u la bon i b'a sɔrɔ a melon den kelen minimum ye 1 kilo de awɔ bon i b'a sɔrɔ a minimum 1 kilo ni den 7 ou den 10 bɛ mun na den 10 ça fait 10 kilos par plante bon il y a à peu près entre 10 000 et 14 000 plantes à l'hectare selon i espacement na mais si tu prends le simple calcul de 10 000 plantes à l'hectare ça fait 10 kilos fois 10 000 donc ça te fait 10 000 fois 10 donc ça te fait 100 tonnes très facilement mais le rendement moyen quand même c'est entre 25 et 40 tonnes mais nous on a eu des rendements ici de 90 tonnes an ye rendement sɔrɔ yan a rendement moyen c'est-à-dire moyen i n'a fɔ voilà a rendement mun ye fɛngɛlen ye kosɛbɛ généralement o ye entre ka taa tonne 25 ka se tonne 40 ma o bɛ sɔrɔ a la mais an kɔni bara yan nɔ an ka sɛnɛ cogo ninnu na an bɛ semence qualité minnu utiliser an bɛ se ka souvent an delila ka hali tonne 90 ni kɔ sɔrɔ a la hectare kelen na 90 ni kɔ awɔ o bɛɛ b'i feere aw fɛ Mali la yan a bɛɛ bɛ feere yan nɔ an t'ale den kelen exporter an bɛ fɛ ka export daminɛ cette année même parce que ɲinan an ye caman fara kan on est sur 50 hectares cette année donc an ye camanba de fara kan donc voilà c'est ça ni ne ye melon yɛrɛ Touré oui i ka nin kɔrɔfɔ in ka di kosɛbɛ sabula nin ye fɛn ye n dalen b'a la k'a fɔ nin bɛ kɛ misaliba ye parce que bi bin na an ka jamana n'a fɔra ko melon bi bɔ yɔrɔ wɛrɛ ka don yan vraiment ko cɛjugu don melon an filɛ ka melon foro min kɔnɔ ni melon in ni an ɲan b'a la sisan k'a fɔ melon denni an ɲan bɛ melon na wa a dennen don nin bɛ yɔrɔ min na sisan nin bɛ se ka dun nɔ nin bɛ se ka dun wa a dala dunni ka di nin ye melon in kalo joli melon yɛrɛ cycle ye kalo joli a cycle normal ye kalo joli i ka ɲininkali in diyara n ye bon melon an filɛ melon foro mun caman yan nɔ sisan nin bɛ kalo 2 ani tile 6 de la exactement bi o de den filɛ nin a ye mun den filɛ n bolo o ye kalo 3 sɔrɔ parce que o bɔra foro côté dɔ in na mais an filɛ yɔrɔnin min na sisan n'aw ɲɛ bɛ den minnu na nin na o bɛ kalo 2 ani tile 6 de la donc maintenant melon cycle i n'a fɔ a turuli ka se a ju bɔgɔtili ma o bɛ bɛn kalo 3 ani tile 15 de ma mais a kisɛ turu don a n'a den fɔlɔ tigɛ don n'i y'a sɛnɛ a sɛnɛ cogo la o bɛ bɛn kalo 2 ani tile 15 de ma kalo 2 ani tile 15 donc c'est comme si i bɛ se k'a faamu cogo min na melon cycle ye kalo 3 de ye a kisɛ turulen ni a den seli cɛ kalo 3 donc kalo 3 kɔnɔna na i bɛ se ka tɔni 100 bɔ hectare kelen kɔnɔ tɔni 90 ni kɔ hectare kelen kɔnɔ awɔ o feerelen bɛ taa bɛn joli ma bon komi sɔngɔ kelen t'a la mais a prix moyenne kɔni bɛ feere sugu la musow b'a feere 300 détail la melon kilo kelen a bɛ feere kilo la donc o tonne kelen bɛ kɛ i n'a fɔ 1,3 donc o 1,3 n'i y'o multiplier par comment dirais-je tonne 90 donc i yɛrɛ b'a faamuya quoi 1,3 siɲɛ 90 donc o ye a 3 mois han melon na
Touré oui melon foro a dan k'a daminɛ a dan don kana se a bɔdon ma yalwa aw bɛ baara sugu jumɛn ni sugu jumɛn kɛla la melon dannen dugu la aw bɛ baara sugu jumɛn ni sugu jumɛn kɛla la yani an ka se an ɲɛ bɛ fɛn wɛrɛ fana la min an ma deli k'a ɲɔgɔnna ye yɔrɔ caman. D'accord, i ka o ɲininkali in fɛnɛ diyara n ye Kamara. Bon melon yani a ka se nin ma a bɛ tɛmɛ étape mun fɔ o ye kisɛ étape ye. Voilà, halisa an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ k'an bɛ Seriwala min bɛ Safo commune rurale fɛ n'o bɛ Kati cercle kɔnɔna na an bɛ an balimakɛ Fuseni Ture an b'a ka melon foro kɔnɔna na nin waati in na. Fuseni Ture i ka kɔrɔfɔ kɔnɔna na i y'a jira k'a fɔ melon in min filɛ nin ko Saranten a tun bɛ sɔrɔ Mali kɔnɔ fɔlɔ la gɛlɛya la maliyɛnw tun b'a san gɛlɛya la o ye e Fuseni Ture dusu i ka a ko ɲɛɲini ka don a la ne ko Fuseni nin tun bɛ sɔrɔ Mali kɔnɔ joli e donni a sɛnɛli la e sera ka bere da sɔngɔ kun k'a bila joli la walasa maliden kelen kelen bɛɛ lajɛlen se ka nin don i ka so cogo jumɛn. Tabarikala nin ɲininkali fɛnɛ diyara n ye kosɛbɛ. N bɛ don a la don min na yɛrɛ ni n y'a décidé ka don a la o y'a sɔrɔ melon yɛrɛ kilo bɛ feere sugu la 300 bon a dun den kelen nin fitinin mun filɛ e bolo nin ye tantɔn nin ka ca ni kilo kelen nin bɛ kilo kelen ni tilan dɔɔni b'a jɛ kilo 2 la bon n'i ko k'i ka nin den kelen feere mɔgɔ ma ko 400 600 ou 550 ni 50 i b'a ye vraiment a ma nɔgɔ maliyɛn bɛɛ tɛ se k'a san a ka di dɔw ye mais a sɔngɔ b'u bolo an ɲɛ o kama an donni a la an y'a ɲɛɲini ka se k'a sɛnɛ kosɛbɛ de telle sorte que a sɔngɔ ka se ka jigin an yɛrɛ ye chambre froidiw ni point de vente ni fɛn caman créé ani réseau de distribution créé de telle sorte que caman ba ka se ka bɔ a prix la bon actuellement a bɛ ka feere sugu la a bɔra kilo bɔra 300 la ka na 200 walima 250 a bɛ dépend saison na c'est waati dɔ la a bɛ caya ka tɛmɛ waati dɔ kan donc actuellement kɔni a b'o la o ye a bɛ feere détail la prix mun na mais an bɛ don a la don min na o y'a sɔrɔ a bɛ bɔ kɔ kan ka na yan nɔ a en gros prix yɛrɛ kilo kelen tun bɛ taa fo 240 mais bi an y'a sɔngɔ jigi ka na fo 150 la bon a kilo kelen donc a bɛ komi 100 bɛɛ bɔra a kilo sɔngɔ la san kelen san fila hokumu kɔnɔna na voilà donc mais ni ala sɔnna ma an bɛ k'a travailler hali bi caman ka se ka bɔ fɛnɛ la cogo min na parce que an dafɛ dugu la a tɛ o bɔ voilà donc vraiment an kɔni donni a la a kɛra sababu ye k'a sɔngɔ jigin kosɛbɛ kosɛbɛ. Ture o b'a to n bɛ i ɲininka i ko a kilo kelen o bɛ taa fɔ 100 fo ka se 150 nka yanni ka don a la a tun bɛ fɔ 300 ni dɔɔnin na ne ko hectare kelen ni melon foro kɔnɔna na a hectare kelen i bɛ se ka tɔni hakɛ joli sɔrɔ a la ni melon wa a melon ju kelen a bɛ den joli di. Tabarikala o fɛnɛ ye ɲininkali ɲumanba ye bon ni hectare kelen na a tonnage bɛ varier a bɛ se ka ta tɔni 25 fo ka taa se tɔni 100 ma mais a tonnage moyen n'o ye mun kɔni c'est sûr parce que n filɛ ka tɔni 100 mun fɛnɛ o y'a ye n b'a sɛnɛ cogo ɲɛdɔn kosɛbɛ ani si dɔw bɛ olu de bɛ se ka olu kɛ ani sɛnɛ cogo mais k'a ta tɔni 25 ka na tɔni 40 o kɔni o y'a moyen ye i y'a kɛ cogo cogo i man ka jigin o jukɔrɔ donc o y'o cogoya ye awɔ tɔni 25 fo ka se tɔni 100 ma fo tɔni 100 a ju kelen fɛnɛ i ko k'a ju kelen bɛ den joli kɛ bon comme aw yɛrɛ bɛ yan aw bɛ se k'aw ka caméra kɛ k'a filmer melon ju kelen parce que melon bɛ feere de a bɛ feere ka sɔrɔ ka den bon melon yɛrɛ feere la feere cɛman b'a la feere musoman b'a la bon melon ju kelen denw cayali a fɛnw ka ca par exemple a ju cayali sababu dɔ ye n'a sɔrɔ a feeretɔ la i sera ka fɛn dɔw bɛ yen k'olu contrôler ka ɲɛ o bɔlen kɔfɛ a feeretɔ la o k'a sɔrɔ diden a mago bɛ diden hakɛ min na bari diden de bɛ ale feere yɛlɛma ka bɔ fleur la k'a yɛlɛma k'a kɛ den ye bon maintenant pour que voilà i ɲɛ t'a la didenw bɛ ka yala yala an yɛrɛ kɛlen don ka diden ŋunu camanba de sigi diden ŋunu min b'an bolo hectare kelen an bɛ se ka diden ŋunu 5 fo ka se 10 k'o sigi ka fɛnw k'a la didenw bɛ don a kɔnɔ o diden ninnu u bɛ don a la u b'an ka melon den caya an bɛ tila k'a di fɛnɛ nɔnɔ bɔ tuguni feereta bɛ sɔrɔ a la nin ta bɛ sɔrɔ a la dunta bɛ sɔrɔ a la donc maintenant ju kelen melon ju kelen bɛ fleurir n'o ye feere ye
melon ju kelen bɛ feere 120 de kɛ dɔw bɛ taa fo feere 180 mais feere 120 o y'a hakɛ normal ye bon o feere 120 in a kelen-kelenna bɛɛ bɛ se ka kɛ den ye parce que jamana wala i n'a fɔ Japon i b'a sɔrɔ olu ka melon ju kelen bɛ se ka fo den 80 kɛ mais o fana technique b'a damana mais an ka nin sɛnɛ cogoya in na i b'a sɔrɔ ju kelen ka taa den 4 ka taa se fo den 9 den 10 donc a tɛ tɛmɛ o kan bon a den kelen o kelen i b'a sɔrɔ a bɛ taa ka taa kilo 1 ka na kilo 1 ni tilan dɔw bɛ taa fo kilo 2 mais a moyenne kɔni ka taa kilo 1 ka na bila kilo 1 ni tilan donc i yɛrɛ b'a jateminɛ ni y'a ta a moyenne na n'o ye kilo 1 yɛrɛ ye a ju kelen mana kilo den kelen mana kɛ kilo 1 ye ka taa den 4 ka se den 7 ma ni moyenne ta n'o ye den 5 ye ju kelen bɛ bɛn kilo 5 ma kilo 5 bon 150 siɲɛ 5 o kan ka kɛ hakili la 750 ye donc maintenant i b'a ye o tɔni ye 100 ani 250 ye parce que tɔni kelen bɛ kilo 1000 ma bon tɔni 25 fo ka se tɔni 90 fo ka se tɔni 100 ma o bɛ se ka sɔrɔ a la n ye calcul surumani mun d'i ma sisan i b'a ye k'a fɔ ju kelen na ni denw kɛra den hali den 5 ye o bɛ kilo 5 ma o kilo 5 ju ba 14 o de bɛ bɛn hectare kelen ma mais ni moyenne ta ju ba 10 na donc kilo 5 siɲɛ ba 10 a bɛ bɛn tɔni 50 de ma ça bɛ bɛn kilo ba 50 ma donc o de y'a calcul normal tɔni kelen kɔni n'i y'a ta an b'a di prix min na en gros la tɔni kelen bɛ komi i n'a fɔ 100 ani 250 CFA la donc n'i y'o multiplier siɲɛ 50 n'o yɛrɛ kan ka montant min d'i ma voilà o bɛ sɔrɔ hectare o hectare o bɛ sɔrɔ hectare kelen na tile 60 tile 75 kɔnɔna na parce que kalo 2 ani tile 15 i bɛ kisɛ dan don min na ka bɔ kisɛ la ka kɛ nin ye tile 75 c'est à dire kalo 2 ani tile 15 ka kisɛ turu ka na se fa ye nka musaka de fɛnɛ b'a la ani baara dɔw de bɛ kɛ au préalable pour que ka se o résultat in ma parce que i n'a fɔ melon sɛnɛna ni e y'a fɔ cogo min na melon sɛnɛna n'i y'a sɛnɛ a sɛnɛ cogo la donc ça veut dire i n'a fɔ chaque 3 mois e bɛ se ka fɛn million 10 fo ka se o n'a ɲɔgɔn fɛn bon n'i y'a jateminɛ sisan 150 siɲɛ 10 o de ye hakili la million 7 ni 100 n'i ma fili bon n'i y'o jateminɛ a fɛngɛ bɛ bɛn a kan ka bɛn fo ka taa se hakili la million 35 ka se million 40 ma mais kalo 3 kɔnɔ o y'a ye kan ka n'i y'a feere i bɛ mun sɔrɔ ye mais yanni i ka so fɛnɛ ma fɛn dɔw de bɛ kɛ o préalable pour que i ka se k'o fɛnɛ sɔrɔ parce que o bɛɛ tɛ bɛ ɲɔbugu ten ka taa kan ba donc baara dɔw de bɛ kɛ o préalable i b'a sɔrɔ ka bɔ nin kisɛ in na an kana foro labɛn cogo fɔlɔ ture bon foro labɛn cogo bon maintenant o de ye nin ye sanni ka bɔ nin kisɛ in na ka na kɛ nin ye baara mun bɛ kɛ o fɔlɔ ye mun ye f'i ka foro tu tigɛ n'i ye foro tu tigɛ i bɛ foro labourer n'i ye foro labourer i b'a sɔrɔ i bɛ ntugun wuli ntugun mana wuli i bɛ forage kɛ ka forage équipement kɛ ka château sigi o kɛlen kɔ i bɛ tila ka bon forage ko tɛ jago en tout cas ji ka k'i bolo donc o kɛlen kɔ i bɛ système d'irrigation sigi parce que ale baara tɛ se ka kɛ o kɔ bari ale bulu tɛ ji fɛ a den fɛnɛ tɛ ji fɛ donc i ɲɛ bɛ mana ninnu ni tuyau minnu la an b'a fɔ o ma ko système d'irrigation goutte à goutte i bɛ olu fɛnɛ installer olu bɛɛ installelen kɔfɛ baaraminɛn wɛrɛw bɛ k'a la parce que hali ale kisɛ tɛ dan dugu la a kisɛ bɛ dan fɛn min kɔnɔ o ye alvéole a pépinière hakili a y'o ye sisan donc maintenant pépinière bɛ k'o la pépinière bɔlen kɔfɛ a bɛ turu n'a turula donc a entretien bɛ kɛ tayɛliw b'o la arroseliw b'o la fiyɛliw b'o la n'o ye ka fɛn ɲɛnamaniw kɛlɛ ka bɔ a la ani comment dirais-je a intrant minnu bɛ k'a la k'olu bɛɛ dun donc maintenant o de bɛɛ kɛlen kɔfɛ i bɛ nin sɔrɔ mais pour que i k'o kɛ il faut que a maîtrise de ka k'i la komi i ye ɲininka ko melon ju kelen bɛ den joli kɛ donc komi nin filɛ aw yɛrɛ ɲɛkɔrɔ yan nɔ ni melon ju in filɛ nin y'an kɔrɔ nin bɛ daminɛ yɛrɛ la a ju kelen filɛ nin ye ka den kelen den fila den sabanan filɛ den naaninan filɛ an fɛ yen duurunan filɛ i yɛrɛ tigɛ kɔrɔ yan nɔ a dun ma tila feereli la parce que a bɛ ka feere wɛrɛw kɛ hali bi voilà bon n tun bɛ k'a ɲɛf'i ye cogo min na fɛnɛ n'o ye feereko ye feere ye qualité fila ye i ɲɛ b'a la feere filɛ nin ye feere cɛman ye
ni feere cɛman ye ni feere musoman ye ni y'a lajɛ ka ɲɛ i b'a ye k'a fɔ feere musoman na den bɛ ale bobara la mais filɛri fɛnɛ b'a la nka feere cɛman ye den tɛ ale bobara la ale dan ye feere dɔrɔn ye bon pour que nin den parce que feere o de y'a to n ko ma n ko melon bɛ feere 120 ni kɔ kɛ a feere 100 ni 20 kɔnɔ n'i y'a ye den 5 walima den 7 ka se den 10 ma o dɔrɔn de bɛ kɛ den ye tɔw bɛ ben parce que feere mana feere san feere dan ye tile 4 a cayalenba ye tile 6 ye o tile 6 kɔnɔna na fo diden kana don feere cɛman kɔnɔ e bɛ se k'a faamu cogo min na ka bɔ o kɔnɔ ka don feere musoman in kɔnɔ parce que diden fari bɛɛ ye sisi de ye a bɛ donni mun k'a kɔnɔ ale bɛ don ka taa di de ɲini koyi ji tumiman dɔ b'a kɔnɔ ale bɛ t'o de ɲini mais en même temps a bɛ o ta a bɛ fɛn dɔ bɛ nɔrɔ a si la a bɛ f'o ma ko pollen o pollen de bɛ bɔ a bɛ taa feere musoman fɛnɛ kɔnɔ k'a bɛ to o di kelen ɲini a bɛ sɔrɔ ka taa wala a bɛ taa pollen bɛ taa nɔrɔ musoman in na n'o ma kɛ dɔrɔn feere musoman in bɛ sa mais n'o kɛra dɔrɔn feere musoman in bɛ sɔrɔ ka filɛri in fili tile 2-3 kɔnɔ ale yɛrɛ bɛ sɔrɔ ka yɛlɛma ka kɛ den ye bon i m'a ye o tile 6 in kɔnɔ ni diden caman t'i bolo i ka foro kɔnɔ ou bien hali ni diden b'i bolo i b'a sɔrɔ u tɛ se ka don a bɛɛ kɔnɔ k'a bɛɛ polliniser parce que kuma dɔ la u bɛ se ka bɔ cɛman kɔnɔ ka don musoman kɔnɔ ka sɔrɔ a ma pollen ma se ka don yɔrɔ sɔrɔ donc n'a ma se ka don yɔrɔ sɔrɔ i b'a ye o kɔnɔna la o de y'a to feere caman bɛ ben den bɛ bɔ den 5 dɔrɔn na ka na kɛ a bɛ bɔ feere 100 ni kɔ la ka na kɛ den 5 den 7 ye bon jamana dɔw la n ko ma Japon ninnu olu bɛ technique dɔw kɛ i b'a sɔrɔ olu bɛ feere ta u yɛrɛ b'u tigɛ kɛ ka feere ɲɛ tɛ feere in na feere in kɔnɔna na nin de b'a kɔnɔ ɲɛ tɛ nin na nin de ye feere cɛman ye wa cɛya yɔrɔ de ye nin y'a ka hakɛ to donc maintenant olu b'o ta ka sɔrɔ ka feere musoman fɛnɛ tigɛ tantɔn ka sɔrɔ ka olu nɔrɔ ɲɔgɔn na tantɔn n'i y'o nɔrɔ ɲɔgɔn na dɔrɔn o y'a kɛlen o y'a gosilen ye i bɛ se k'a faamu cogo min na dɔw la to olu ka ju kelen bɛ se ka fɔ den 60 fɔ den 100 ni kɔ kɛ mais o technique ma na an bara yan fɔlɔ donc maintenant diden nafa n bɛ k'o yɔrɔ de yir'i la nakɔko la nakɔ den cayali la diden nafa awɔ halisa an balima Serifula filɛbagaw an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ k'an bɛ yɔrɔ min na bi an bɛ Fuseni Ture an b'a ka melon foro kɔnɔna na Safo commune rurale la min bɛ Kati cercle kɔnɔna na Seriwala an bɛ Fuseni a ka baarakɛlaw minnu yɛrɛ ka baara bɛɛ lajɛlen ɲɛsinnen don nin baara ninnu techniquement fɛlɛ minnu bɛ kɛlu fɛ balimakɛ i ka se ka dɔ ɲɛfɔ an na e ye jɔn ye alhamdulillah ne tɔgɔ Kasim Kulibali n bɛ bɔ Buguni bon n ye nin baara nin dɔn cogo min na komi n terikɛ dɔ ale ni Fuseni tun bɛ jɛ ka baara kɛ bon ale weleli kɛ ko ni n bɛ se ka na nin baara nin na a y'a a video ci n ma quoi o y'a sɔrɔ n bɛ baara kɛ Gambie Kuruma na Jikɔrɔni ACE la a filɛri feere bon n y'a ye tiɲɛna nin nafa ka bon n'o ye n nana yan n ko nin bɛ arranger quoi bon Fuseni tiɲɛna a ye fɛn caman fɔ n ye a la quoi n'a a jɛnna ka ko caman kɛ a ye ne former n bɛ to ka ji dayɛlɛ melon na ani ni fiyɛli bɛ yen ana ainsi de suite a tɔ bɛɛ quoi ne bɛ arranger olu la quoi vraiment a baara nafa ka bon yɛrɛ de n bɛ se ka min f'u ye vraiment u k'a lajɛ u ka baara kɛ quoi baara de bɛ nafa di mɔgɔ ma awɔ ne yɛrɛ nafaba sɔrɔ nin baara la awɔ ne ye nafaba sɔrɔ nin baara la hali ni e bɔra yen bi e yɛrɛ bɛ se ka taa ni ɲɔgɔnna kɛ yɔrɔ wɛrɛ a n'Ala sɔnna awɔ ni n bɔra an bɛ se k'a ɲɔgɔnna kɛ yɔrɔ wɛrɛ didenw an ye a bɛ sigi a don min yɛrɛ diden t'a kɔnɔ yɛrɛ an y'a protéger k'a sigi produit dɔw k'a la quoi bon produit olu bɛ didenw wele quoi didenw parce que didenw bɛ kungo kolon kɔnɔ mɔgɔw b'u jeni bon pour que u ka jeni ka bɔ a la an ye a ta ka na sigi yan bon a fana bɛ nafa ɲɛ an ka melon ye quoi awɔ an ye produit minnu k'a la didenw donna a kɔnɔ an bɛ u protéger quoi awɔ bon diden filɛ nin ye diden bɛ kɛ melon na tile 11h waati ani n'i bɛ fiyɛli kɛ sisan an bɛ depuis 6h an bɛ wuli ka fiyɛli kɛ o y'a sɔrɔ diden foyi t'a la awɔ fusɔni dɔw fana bɛ yen olu tɛ fɛn kɛ diden na olu bɛ fiyɛ n'an mago b'a la waati min na an bɛ se k'a fiyɛ o waati min na. ne tɔgɔ Sori Arama awɔ bon ne talen bɛ ka bila yan baarakɛlaw ɲɛmɔgɔ awɔ bon ne ni patron de bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ n'a ko ka baara kɛ position na ne b'o de fɔ baarakɛlaw ye sɔgɔma an bɛ wuli an b'o kelen de kɛ n'a ko ka kɛ cogo o cogo an b'o kɛ ni yɔrɔ min ma ɲɛ an b'o fɔ a ye o ma ɲɛ bon an bɛ baara kɛ n'o kuma ye bon an ka condition dafalen don kosɛbɛ
sabula kuma dɔ la an mago bɛ fɛn mun na n'an y'a fɔ a ye a b'a kɛ a sago la bon an fana bɛ sara an sara cogo la a bɛ n'a fɔ an ye baara kɛ position min na a b'an sara o hakɛ la quoi a y'a faamu a b'an ka condition na kosɛbɛ sabula an mago bɛ fɛn fɛn na an b'a sɔrɔ an ka sara fana bɛ kɛ normal la sara tɛna retard la quoi non a b'o kan ye kosɛbɛ voilà o bɛ kɛ bon ne b'a f'u ye hali sisan u ka baara kɛ kosɛbɛ sabula adamaden n'i ye baara kɛ kosɛbɛ i b'a nafa ye don dɔ la a bɛ k'an dɛmɛ mais hali bi an de ka baara kɛ i m'a faamu ne bɛ baara kɔnɔ an ka kɛ kosɛbɛ sabula a bɛna kuma caman a b'an kalan la a bɛ kɛ cogoya min na hali ni n'a tɛ yen don min na an bɛ se ka baara kɛ a kɔfɛ bon an bɛ se ka baara kɛ yɔrɔ wɛrɛ hali n'an taara yɔrɔ wɛrɛ an bɛ se ka mɔgɔw former ka baara kɛ quoi. donc bi ni maa ko k'e ka taa tunga na e tɛ sɔn dɛ. bon tiɲɛ yɛrɛ la n tɛ sɔn bon n bɛ se k'olu bilasira ni ne ye baara min kalan n bɛ se ka n ye baara min dɔn n bɛ se k'a f'u ye wala bɛɛ ka to Mali kɔnɔ an ka se ka baara kɛ sabula baara bɛ yan fɛn bɛɛ bɛ yen bon a ma se ka taa yɔrɔ wɛrɛ bilen k'i t'i yɛrɛ sɛgɛn yen yan b'a bɔ quoi. Yanga yo anite da banda, kamale seneke bali yo da basangu de kadoma.